Fa kalo kalo ale bɛ classement kɛ. I bɔra championnat dɔ la i bɛna an sɛgɛsɛgɛ o championnat fara wa? Aw ka DD wa? Kabaw ka taa min ye FIFA ale kɔnɔna la nin waati in na n y'a fɔ cogo min na n ko min ye classement FIFA mun ye mois d'avril o bɔra ka kɛ ka ban. Avril nin kɔrɔ wa? Awɔ nin kalo in yɛrɛ. Donc Djibrila ne jateminɛ kɛ an b'a fɔ Mali donc an b'a fɔ farafinna gun sanfɛ an ye jamana 8nan de ye. Donc an bɛ se k'a fɔ o yɔrɔ la an ma bouger ka bɔ o nɔ la. Mais maintenant diɲɛ kurukara kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ an ye badenya ndolantan 2 kɛ sisan Mali Mauritanie Mali Nigeria an y'a 2 bɛɛ gagné 2-0 2-0 donc o siratigɛw la diɲɛ kurukara kɔnɔ an kun ye jɔyɔrɔ 47nan ye Mali nan'i yɛrɛ sɔrɔ sisan jɔyɔrɔ 44nan na. Awɔ an b'o de la sisan. An tɛmɛna kuru 3 ɲɔgɔn. Kuru 3 ɲɔgɔn donc an y'o ta. Nka min ye farafinna gun sanfɛ Maroc ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye jɔyɔrɔ 2nan bɛ Sénégal bolo 3nan ye Nigeria an ye mun ci 4nan o ye Egypte ye 5nan ye Côte d'Ivoire ale min ye kubu ta 6nan Tunisie 7 Algérie 8 Mali 9 ye Cameroun ye Afrique du Sud ale ye jɔyɔrɔ 10nan ye nin waati in kɔnɔ la Djibiri Kaba donc an bɛ se ka mun fɔ a la n'o ye classement FIFA o ye donc an bɛ to équipe nationale kɔnɔ hali bi.